Balmake nafa fɛn fɛn bɛ nafolo la maa min to diɲɛ na ka arijinɛ san n'a ka nafolo ye maa fɛn fɛn y'i to diɲɛ na arijinɛ k'a san n'i ka nafolo ye nafolo nafa banna a banna pewu mais maa min b'i to ɲɛnamaya kɔnɔ don dɔn cogo ye ko su ye ne yɛrɛ ka baara kɛ hali ni tiɲɛtadenw n'u ɲinana n kɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ye sini ɲɛsigi dɔ kɛ a maa man ca e bɛ dɔw ye dugukolo caman b'a bolo mais a ma yɔrɔ kelen na bɛn ala kama a bɛɛ ye duw de ye ale yɛrɛ nisɔndiyalen n'a fari fonina kuma dɔ la a bɛ mobili ta a bɛ yaala ka dugukolo la k'a bɛɛ lajɛ a nisɔndiyalen don ka sɔrɔ a ta tɛ dɔɔnin dɔrɔn ale bɛ sa tiɲɛtadenw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ a nɔfɛ i bɛ dɔw ye immeuble min b'a bolo dansi t'a la kuma dɔ la a bɛ nisɔndiya n'a y'u ye mais n'a kun y'a faamu nisɔndiya surumanin don kuntagalajan tɛ e ta tɛ ninnu ye o tiɲɛtalaw t'a don kira ko ten sallallahu alaihi wasallam k'aw jɔn bɛ yen n'aw tiɲɛtadenw ka nafolo ka di i ye ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan i tiɲɛtaden ka nafolo ka diya i ye ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan kuma don alakira y'a renverser sahabaw kun m'a faamu o ko alakira ma k'an ka nafolo ka d'an ye n'an tiɲɛtadenw ta ye alakira ko an m'a faamu dɛ aw bɛ sa ka fɛn min to diɲɛ na o y'aw tiɲɛtalaw de ta ye aw ye mun bila aw ɲɛ sini ko de y'aw ta ye i ma alakira ka philosophie ye sallallahu alaihi wasallam jaa an bɛ sa ka fɛn fɛn to an ta taa si f'i mun di ala ma o de y'i ta ye i sara ka du min to i ta tɛ foro i ta tɛ immeuble i ta tɛ nin dagabana mobili ninnu si t'i ta ye yɔrɔ wajulu kan kɔni t'i tɛmɛ dutigi fatolen kɔfɛ tile damadɔ kɛsu kɔnɔ fini bɛɛ ka bɔ k'o tun armoire kɔnɔ fini bɛɛ ka bɔ k'o tun samara bɛɛ ka bɔ k'o tun o yɛrɛ dɔw ti tila o bɛ ton de denw k'u ɲɛna ta fini bɛ bɛn mun ma ye k'o lajɛ n'o bɛn n'i ma ye k'o ta o bɛɛ la dɔw yɛrɛ bɛ siran k'ale tɛ s'a si ma parce que ale yɛrɛ bolo n'i ye su tɔgɔla fini don i tɛ mɛn diɲɛ na tuguni su tɔgɔla samara n'i y'o don i tɛ mɛn diɲɛ na tuguni o y'a bannen i b'a tonen dɔw ti maga a si la e ma ye su don mana ban birifini min bɛ da su kan ka taa kaburu la n'a nana mandiya si tɛ birifini na maa si tɛ sɔn a ka don i ka so kɔnɔ n'a ɲɛsinna fɛn fɛn ma a ye taa n'a ye n fɛ ne tɛ s'a ma a ye taa n'a ye n fɛ n tɛ s'a ma birifini min dar'i kan dɔrɔn ka taa kaburu la n'a birifini seginna tigi tɛ y'a la a birifini dɔw b'u si ban magasin kɔnɔ walima garazi kɔnɔ walima minɛnkolon cɛla ye munna parce que a dara fa de su kan walima ba ka taa kaburu la maaw bannen la kaban i bolo fɛn fɛn maa si mago t'a la fo n'a kɛra nafolo ye ɲɛnamaya min bɛ ten maa bɛ yɛrɛ faga o kama ɲɛnamaya min bɛ ten maa bɛ boli boli o diɲɛ kɔ ka ɲinɛ i dayɔrɔ kɔ ka kɛ i n'a fɔ i tɛ sa k'i to diɲɛ na k'i pilasi dilanko don nka n'i ɲinɛna kɔ a kɛra i la dɛ bon ɲɛnamaya bɛ ka taa cogo min a bɛ ka maa caman ɲinɛ nin kɔ maa minnu sara an bolo k'o dɔrɔn de sara an minnu bɛ k'u t'u su don anw yɛrɛ bolo k'an ka waati ma se nin de ye problème ye o karisa sara an b'o hinɛ minɛ mais e yɛrɛ ta ye don jumɛn ye maa min bɛ miiri a la a man ca alors que arabuw ko mata hatta tamut karisa sara karisa fɛnɛ sara o kɔtata fɛnɛ sara an bɛ to de la fo bɛɛ bɛ sa an bɛ to la fo bɛɛ lajɛlen bɛ sa o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko don dɔ bɛ se nin dugukolo bɛ kɛ kɛnɛ jalan de maa si t'a sanfɛ bɛɛ bɛ taa a ye kaburudonw lajɛ an fɛ yan a kaburudon fɛn fɛn bɛ yen a si ma daminɛ ta yɔrɔnin fitinin don nka bi a lajɛ a kɛra dugu ye anw ka kaburudon ninnu dɔw ka bon ka tɛmɛ village dɔw kan kaburudon ninnu dɔw kɛnɛ a ka bon n'an ka burusi kɔnɔ dugu dɔw ye mais a lajɛ maa min b'a kɔnɔ bi a ka ca dɛ wa e de ye dɔnbaga masa n'o tɛ don o don dingɛ sennaw bɛ yen